amena aya kelen di ma suratul waqi'a kono. Maa o maa y'a kɛ ala b'i garizigɛ dayɛlɛ k'i kisi ka bɔ fantanya ma. Muru b'a fɔ a ma ko illa kilan salaman salaman. N'i bi fɛ ka ala deli, ala k'i garizigɛ saniya, k'i kisi ka bɔ gɛlɛya ma, k'i kisi ka bɔ tɔɔrɔ jugu ma, k'i kisi ka bɔ fantanya gɛlɛ ma ani dekun jugu, ala k'i kisi ka bɔ a ma. Illa kilan salaman salaman. Ale kuranɛ aya in de b'a kɛ. Suratul waqi'atu dayɛlɛ a aya 26 ni ma fili a b'o de kɔnɔna na. I bɛ kɔlɔsi ta su dugu tilama fɛ, i b'i sigi arakan 2 selilen kɔfɛ, i b'a wurudi illa kilan salaman salaman, i b'a wurudi 313. O ye kiraw adadu de ye. Bon n'i y'a wurudi o adadu la, ala ye kira o kira ci, a si ma lebu. Ala ye kira o kira ci, a bi tɔɔrɔ, a bi degun, nka wallahi ala ko kuranɛ kɔnɔ al-akibatu lil muttaqin, ko bi laban ala ɲɛ siranyɛbagaw de bolo. Bon n'i ye nin wurudili kɛ kiraw adadu la, o ye ka gɛlɛya bannen ye, o ye ka fantanya bannen ye. N bɛ nin di diɲɛ ma, i k'a kɔrɔbɔ, i k'a lajɛ, n'i ye min y'a la fɔ garibukɛ ye. O tuma n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ, nin y'a ka seliba kado ye. Wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.